ani sonjale bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin lajɛbaw ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan bi ye tarata ye kalo tile 16 février kalo san 2021 Yusu Traoré Lamusa Sanogo an bɛ studio Bamidaw kɔnɔ min bɛ tali kɛ kunnafoni gafe la ni ka a walawala todunga la a bi sɛbɛn ka dɔ nanzaraka de la Yusu an b'a bayɛlɛma i ka dɔ mun kɛra Bamangala mun kɛra boy mu ayiwa a bi fɔ e ka ye ka bagama ma ye ka bagama ma foyi fiye abo ne mbo ma foyi fɔ ayiwa an b'a bayɛlɛma Bamangala jama fama bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na Yusu an bɛ morogote de ko Ala ka barika dɔ ale denmuso la n'o ko tata kane wayi Senankɔrɔ gɛrɛn Segu solila ka taa n da kɔngɔ bi ko e ni Moribo k'a jiginna ne ni kaba kan k'aw falen don ka aw jiginna an kan wa k'an kwalen don k'an kɛn bɛ i n'a fɔ k'u kɛn bɛ Moro a denw de tanu dɛ donc ko e ni Moribo ta ko kabini y'u ta i b'a fɔ k'a bɛ farini fununa mun kɛ ko k'aw hakilila tigɛ e ma foyi fɔ a la ne ma foyi fɔ ta kɛra lamina e ni kaba k'aw fa dɛbɛ ne yɛrɛ m'aw ye kaba la o don tiɲɛ yɛrɛ la kɔnɔfuru ye kɛɲɛ kɛ a ye m'aw fana kɛɲɛ wa hali m'aw tun bɛ ka pan i b'a fɔ ko soit Cheikh Diallo e ni Moribo Cheikh Diallo tuma dɔ la ma kɛlɛ ka ban o don e kɔni ni Moribo n'a ye kuma fɔ dɔrɔn ni e kelen yera o ye i ka dɔn chauffeur ni parantigɛ ye o e bɛ sin ka fili paranti ko de kan k'i yɛrɛ ɲini cɛ ne bɛ f'i ɲɛna ni an mana fɛn fɛn fɔ nafigi dɔw bɛ wuli i b'a fɔ Segu Jara ko Segu Jara ɲɔgɔnna o a solila de ka taa Senankɔrɔ gɛrɛn Segu o ye nafigiya la hɛrɛ a ko ko kuma dɔ fɔra ala Yusu i ka dɔn an bɛ Masa Ramani fo ka waleɲuman dɔn ale min ye ka dɔn bi tarata dunya in jira an ni lamɛnbaaw ni filɛlibaa bɛɛ lajɛlen la an bɛ radio partenaire fo k'u waleɲuman dɔn radio Danbe lamɛnbaaw Kɛrɛwani k'u fo k'u waleɲuman dɔn radio Danbe ale bɛ nin waati na i ka dɔn ka fɔ Kɛrɛwani fana min bɛ bɛnkan ko fɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn radio Danbe ale bɛ nin waati na i ka dɔn Jijeni Jija n'a ka cɛdenw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn radio yɛrɛ ko Sikaw fɛ an bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin a lamɛnbaa kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma dante foli min na bɛnkɛ jangina an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn faso kanu lamɛnbaaw Welesebugu la an bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin Kolomasa ma Kolo Karimu an b'a fɔ ni ka waleɲuman dɔn a ka timinanja n'a ka wulikajɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la radio Dakan bɛ Maraka kungo a lamɛnbaaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Buguni kunkan an bɛɛ ka dɔn a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni waati na vie bɛ an bɛ a fɔ ni ka waleɲuman dɔn ka Buguni ka bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka musokɔrɔba ɲuman fo Bafanda i ka dɔn den farabɔla don an b'a fɔ ni ka waleɲuman dɔn n'an y'ale fɔ kuma min na an bɛ Tiɲɛdugu lamɛnbaaw fo Juro a bɛ Kaleri kɔnɔna ko fɔ Amadu Daɲɔn n'a ka cɛdenw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn Naro FM i ka dɔn an bɛ belebele fo nin waati in na Mamutu Male min y'an baramaw ye olu b'an sɔrɔ ka sababu kɛ Naro FM ye an bɛɛ ka dɔn a lamɛnbaa n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn n'an bɔra yen an bɛ Danaya FM baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Bujalo n'a ka cɛdenw u bɛ nin waati in na i ka dɔn ka fɔ Kɛɲɛba ka Kɛɲɛbakaw bɛɛ lajɛlen fo Nɛma FM Kasarɔkaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Dirisa Traoré bɛ yen i ka dɔn an b'a fɔ a n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen danti i ka dɔn foli min na Yusu Kure Malekaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn min bɛ tali kɛ Jongaga FM an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn danti i ka dɔn foli min na Yusu a bɛ yɛlɛmani kɔni kofɔ n'an bɔra yen min bɛ tali kɛ Karangaw la an b'u fana fo ni k'u waleɲuman dɔn nin waati in na min ye Zu n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fana ka kumaso o kɔni b'a fara ɲɔgɔn kan ni ka cɛnzɛn fa bɛɛ lajɛlen fɛ Kɛɲɛ ka lamɛnbaaw a bɛ fana kofɔ an bɛ i ka dɔn MC fo ni ka a waleɲuman dɔn a n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen i ka dɔn ka fɔ a baarakɛɲɔgɔnw directeur bɛ fo an ma ɲinɛ nin waati in na Garba kɔ Jije Moribo an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn Fanakaw fɛ yen radio Yeleni lamɛnbaaw k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Segukaw fɛ nin waati in na ka i ka dɔn Renouveau FM k'u fo ni k'u waleɲuman dɔn a baarakɛlaw n'a lamɛnbaaw Traoré marhaba Gorobinɛba in dun Tarasala Bayini Fofana abe an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn i ka dɔn a ka timinanja la nisɔnjalen
mbe korofo tabi bismillah wala nyuma ndo kera fanga ndatu ala de o la josa anga befu folo befu ka be wala nyuma ndo mi Ousmane Togo amba fu ka wala nyuma ndo alebe realisation o mi ndawye fusen ndaw alebe technique la o bisa mamimbe oye o kado mi l'homme de Mourbabugu zeda amba fu ka wala nyuma ndo jamadugu kefa kata se awa kuyate ketama anga numbele jeli fo la josi niso jakunti dore hakli belle zegle di Mali la mimba ko Mali dangoro foli ye ni askamuru ministre a wole ga Jakarta kurakele na mani wa ari wa biduru sugule akachano e donde bore sebane me ane wa biduru uma itefe an nakaru ka bulle ka kara millionnaire ye cho mi sebane me o de fleni ko dira la rencontre, le ministre a offert à l'artiste une moto pour faciliter ses déplacements et une modeste somme de 250 000 francs. Wabidura kasika kataka sigike. Acha Murwa kap egli fasa. Ate koro. Ale ne ajas monoga egli fasa. Ate frase ate koro. Ani janeba sekka egli fasa nunu saba. Jonjon de kado dolanchila uma. Bon, ministre nindi. Acha Murwa. Awo. Kena asego ke Mali da ali Mali balondanga yanga aka foli nyimbala o ba fédération Mali fédération aw ni yoro kabo kosobe ka musaka ni walo bavier na flobena ko bana en sa wa klobilaw seri jara ka ta fay bavier bi la me aka biru kono joliba ba u ka ta fo bavier kosobe ku ka aska muro wole ministre aka mina halu maseka milliard dama ka million na mo ka isa songo dama ministre moto dama ka warni dama nga fédération fana ka do dama o kaka ni ne fora ne wala nyumandoni o ka oni tan ni kaka fana abanam kara radio Domba Yusu 92.0 e ka do ni watino fana so mana ni watina amu foku wala nyumando e ka do Mamadou Zerbe erigila de no de fo Zerge Zikoroba ire Zikoroba ifachege de ga Zikoroba do ita fachege no te ne ka petini do ifache ze petini ale be ka do ni wati na montage la ale ni Mohamed Touré Touré ulube abara ate ma chama wole ko nga fara jangne la de mfebe no luga Chokoroba to ma jangne kiya jangne juma to benga jangne unu chama be oluga Chokoroba to ma jangne ko to ka ko ngure terge ndogoni jangne ke taw ndogoni jangne duma bo me oni jangne jarate kele me jangne be jangne yo jangne jara petini ne melekeni lajosi anna go bla dagre ndala anna sebenda sebe nambata we endikata dire no boy maliko to akembe awekado nta shidoe mali awekado ni ejigila tige dai mali awekado nyera la ni ala reka masate mali be bla danga mina mali be chugo mina bi malala ko ba bela jilife ni hagli bala ambi fe mindo awekado minye anemo dakurunya kele awekado minye draman alukone ale de ni sebe bide ne koni mika anyefode sebeni draman alukone ka sebeni no ngane be ka anyefo wala lajosi ikado draman alukone ako awaminye kwanga almami do ananga dine domba do kemeka awekado araperu awekado koru plasita bige araperu ko flanandula mala akarake mauma ko doga ya madu de mi be jamana kono do mi ambo fo anye silame deye ambi sili amfas lambe ambagina ku sorala amba uslame wa yere ba siraka ngani mi man jamana kono fa akafo lajosi mi e awekado nyere la ni réseaux sociaux laje an wondeli meka min naje ay ba soro iba wan ani awekado gaspi ani talibi ani awekado binye memoy mumi olsa ani azala ani azala gensa alati classe ligeda alata bani mo gode che
lajosi mi awekado olu ko meka nyogan classe ubeka nyogon jugo fo ubeka nyoan la jaba ubeka awekado nyoan mangutu jugo taka nyoan zagare mi awekado nanyo ye araperu de la mi araperu awekado nolu donne no bi ikado anga dine domba bi olu kemme ko tigi amne araperu la fanga fodi nyameni falugule buwe tariman vabune ifamu lajosi ni miye awekado tinyere la bi awekado minye anga dine domba we ani ikado uno femgo olu ka klasi juguyambe bi ni araperu tai ni jatemene ke wati dola awekado minye neni sukusite mi mada usasa Ousmane Sheriff Bandan Aidaraka abibo jabar abibo miye réseaux sociaux ye ube pansu ko bela jele fo ikado awa minye awa Aidara bole koy bi awekado Aidara Ali bi o kokele bi sena mingadi minye obo fo minye atisika ke mala minye usasa Mahmoud Dikoye ikado awa miye kabina le boli minge kosena ikado mauko ni nyingbe mbala bajugu bela jele betaka fo minye awekado awa minye unywana almamu yere dogo alade ni almamu ma nyogo sutraw ni almamu ma ta nyogon fe ka fo karsa yeninge dine la anga ni ndabla na boro la foka ya les réseaux sociaux ka walma ka kutuba kelen ta ko nyechi nyogoma ka nyogon la jaba mali a jorobe ne la olu munu nganga ke misali sadi ko do be ni ya fo kite islam en islam me ko do be dugu ko na ma fo atiba lajosi mi awekado Mahmoud Diko mi awekado pasku bele jeli tabe ka sekere bi ikado dine ma do ha munu yere ko lu album mi ikado anu no fe mau ikado awa mi olu be pasku bele jeli fo ko laba ina mi imam do bora ka e kutuba kelenta mi awekado ka ke maka ne usas lecleré usa ka ujum ngabma mi awekado ka Mahmoud Diko attaquer mi no temena ka boy mi awekado album mi demsenu dobe réseaux sociaux ka dobe Aidara attaquer dobe pansuku bela jele fo biyo ube Mahmoud Diko attaquer ube pansuku bela jele fo nga bada miye nunu fla nyere la utema jabi uteboka machi jabi abito ala dibi keleke ko le chien aba la caravane ulu ba fo jwajo law ulu kon mu dawo bi dodi ulu tuka jwajo lajosi mi awekado ni mi flane mi awekado ko kutuba kele ko tara awekado ka usas lecleré Mahmoud Diko o segere mi awekado demsenu fe réseaux sociaux ka mi ikado awa mi dine doma demsenu ngoyi lajosi ka mango min katanja mi awekado nyere la ni mi flane ikado awa mi ko ni bele jele ko dinemo ko yelma awekado ko awa miye tanga de be kataka buka wa a betede ango fana fala de a betede aywa a betede do be même mama kele viene anga chokoroba do fla bulka subula ko mbuye ba atate foila ma kala neno ibe kala min do jengono de ani titibugo o kangurana Imam Kamara adate kumala ale théologique abana mais wallahi adate kumana barakin wode almamiya il faut être un exemple voilà ke ka ke misali awo wode dine ni dine atabia bila e kanga ke misali di e manga boki dafa mgola yelma ka mado fo kinyera la mai kuma do gorodi amai angoni aye amba ye bi e bi ye almami demsenu ye ani kado albami do olu be boka masuku bela jele fo anye segu siraman jarawo ye yansa anye gijo almamu ye ya anye sumela darame ye ya tariman va bune ona nyona chama obe mali kono ngaitu kuma kame ni koko be ube nyogo wele de kautiki kafu à l'interne ube akuma ke uni nyogonche abana nu hakilna benami ni fie bire bora mine kambali burujata kambali ke jamana fuye amake jamana fuye de akara jamana fu ko ni munu nga ke misali no lu bekera video manu ni la gusili gala de la kana réseaux sociaux ka ay ko nde mo ko ni nga pakanta ka bla fendo ka me kana réseaux sociaux ka meta mu foye abana nga bara ya radio ye abana merci la radio abana
ala ka nguna ja dagi n'ale ka fasire ne yɛrɛ nga commentaire ndo fara barakai parce que a be cogo min na ni ye nin fɔ ni yɛrɛ mi ta fara ka fasogo do ala ka nguna ja ikado alibi dramani ka kuma ɲana bara ɲana Zenit Bale Yusu ale kumana min ye ka dɔ ka fɔ EPM iba a dɔn wa Ensemble pour le Mali a fɛrɛtɔn mun farala ɲɔgɔn kan i ka dɔ a ma ɲɛmaw olu kɔni ye ɲɔgɔn ye basigi senga kɛra sibiri don kalo tile 13 février kalo san 2021 hôtel Maïva la Yusu a kɛra hakili jagabɔ kɛnɛ kɔni ye politimɔgɔw kɔni fɛ walasa k'u hakilina kɔni den hakaja tɔn mun bɛ u yɛrɛ ye ka dɔ EPM kɔnɔna na ni atelier belebele n'o bɛ kalanbolo kɔni kofɔ a bɛna kɛ sababu ye u bɛɛ i ka dɔ kuma fɛn caman kan yɛlɛma mun kan ka don i ka dɔ sariyasunw na ani sariyabolow la fɛɛrɛtɔn kɔnɔna na ani hakilina min b'o la i ka dɔ ka se ka fɛn caman mada mun kan ka bɔ a la k'olu bɔ a la mun kan ka fara kan ni o fara kan min ye ka dɔ Ensemble pour le Mali a ma ɲɛma Dr Bokar Tirita l'enfant de Jonjori Yusu a kɔni bɔra ni ka kuma a ko min ye fɛɛrɛtɔn ɲɛmaw ye u y'olu wele u kana hakili jagabɔ baaraw sigi sen kan min ye yɛlɛma bolo n'o be no kan ka kɛ politiko bina kun kɔninga ani fɛrɛtɔn yɛrɛ kadara kɔnɔna ni ngana caman fɔ ɲɔgɔn ye bɛɛ k'i ta fɔ walasa hakilinaw ka se ka kɛ kelen ye bɛn ka kɛ kelen ka u ka baara kɛ n'u bɛɛ lajɛlen yiriwa baaraw ka se ka sabati cogo min na ni ka sɛgɛsɛgɛliw bolo da hakili jagabɔ in bɛ bila o minɛ de kɔnɔna na ni ka kuma i ka dɔ sariya kow kɔninga kalafiliko bina kun kɔninga ani hakili jagabɔ caman ni k'o bolo da sariya sunba fana ka Yusu ka fara u kan min ye ka dɔ sariya mun bɛ kalafilikow kofɔ k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ni ka a walawala min bɛ député baaraw fana ko fɔ ka kuma u bɛɛ lajɛlen kɔni nga Yusu min ye ka dɔ ka fɔ fɛn wɛrɛw ye u y'olu fana don senkɔrɔ baaraw ni sababa bɛ se ka bɛn cogo min na jakulu mun farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ EPM kɔni ye a ma ɲɛma n'u bɛ Dr Bukari Tirita kofɔ a kɛnɛ kɔni kɛra sababu ye i ka dɔ a ka wele kɔni fili tɔnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma mun bɛ i ka dɔ EPM kɔnɔna na Yusu k'u bɛna ɲɔgɔn ye ba belebele sugi senga u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma u kana sariyasunba min na a sigira senga kalo 25 février kalo san 1992 waati n'o bɛ i ka dɔ le 25 février 1992 a b'o o kofɔ u kan ka fɛrɛ jumɛn sigi senga a baaraw kan ka kɛ cogo di min ye kalafiliko i ka dɔ o baaraw kan ka kɛ cogo di a kan ka sigi sen kelen jumɛn kɔni kan labɛn ɲuman kan ka fara ɲɔgɔn kan ni ka san 2022 o kalafili kɔni kɔnɔ u bɛna kuma nin bɛɛ lajɛlen kɔni kan ani k'a dɔ ka fɔ sɛbɛnfara mun bɛ yen n'u bɛ liste électorale kofɔ ka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ka dagayɔrɔ bɛɛ lajɛlen fana na Yusu o kɔni ye labɛnbaw ye mun bɛna boloda u fɛ ani député kalafili mun n'olu bɛna kɛ i ka dɔ anw ka jamana kɔnɔna na walasa ni kalafili bina u ka n'a sɔrɔ u cogo labɛnnen don a ɲɛmɔ ni ka baaraw kɛ i ka dɔ ka fɔ siɲɛ kelen walasa laɲini ye fɛn min ye n'o ye fanga ɲini ye ani ka dɔ ka fɔ marabolo ɲɛmaya ɲinini ye o ni sababa bɛ se ka bɛn cogo min na min ye ka dɔ Bakari Tirita an bɛ don min na komi bi o Yusu ko maa don maa min kan b'a a kunda la bari sabula baara caman a b'o bolo da sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la fɛrɛtɔn ale yiriwali baaraw bɛ se ka sabati cogo min na walasa hakilinaw ka se ka kɛ kelen ye fɛrɛtɔn i ka dɔ o bɛ se ka kafɔ ɲɔgɔn kan cogo min na ni ka kan kelen fɔ ni ka baarabaw sigi senga laɲini ye fɛn min ye o laɲini ni sababa bɛ se ka bɛn cogo min na an bɛna taa sanu ni y'ale ka fasiri ye an ye min bɔ Zenit Bale kɔnɔ u ka bi bɔli n bɛ maa damadɔ f'i ye awɔ politiki tɛ dɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la maa ladiriw don awɔ Tirita y'a dɔ ye a y'a dɔ ye a tora i bɛ ka kɔ fo ka taa min kɛ mais lajaba si tɛ min b'a da kan a dara kan a y'o bɛɛ muɲu ka sabali lajɔsi awɔ n'o bɔra ye Modibo Sidibe bisimila a ka kuma man ca dɛ c'est un homme d'état Mande Sidibe dɔgɔnin awɔ Moro hakɛ to Modibo Sidibe yenge cɛkɔrɔba Modibo Sidibe awɔ n'o bɔra ye lajɔsi awɔ salama madame Sike Atuso a tɛ tɛmɛ o kan n'ale ye tiɲɛtigi de ye muso min don ni ko min bɛ a b'a fɔ a tɛ tɛmɛ o kan wa a tɛ jɛgɛ fana awɔ mais min f'i ye Amadu Koyita n'a bɛ ko la a b'o la n'a t'a la a t'a la o de y'a diya ne ye bɛɛ ko ye Koyita kɛ tan ko Koyita bɔra ka bɔ opposition na ka taa fɛn na mais o maa joli bɔra opposition na ka taa majorité la a waati la wa i bɛ a guwanen i bɛ k'a kɔ a caman y'i dogo dɛ hali Amadu Tumani Ture waati min na mɔɔw b'a fɔ ko maa tɛ ka k'a kuma fɛ coup d'état o y'a sɔrɔ coup d'état kɛlen don Amadu Koyita bɛɛ bɛ taa radio so la France 24 a bɛ ATT mankutu wa i bɛ ka ko kɛra ten o de ye ladiriliya n'i bɛ min na un pied dedans hakilina kɔ un pied dedans un pied dehors c'est dehors ah bah non quand tu veux mettre les pieds il faut mettre les deux pieds quand tu es dedans il faut
être dedans. Voilà. La josi mi awekado alibi affaire mimbe no be ka wole ko affaire déstabilisation des institutions de la République. Chambre d'accusation. Ikado awaminye nyera la. Ikado awaminye bisa. Chambre d'accusation ko ko nimbe do akoko nana. Mi awekado madobe ka sumun tapoye ale avocat ka sumun tapo bela jele ba do a mi nyere la ako awa mi premier ministre koro Bubu Cissé a ikado nyere la a mi ko Bubu Cissé ko de jate mine ke ka sumun tapo akanyi ngale la akoko Bubu Cissé a mi akuma kuma sola yo awo akuma Alexis de ko de meka Bubu Cissé mi ka ukanga ni a bisika ke chebo to bida minga fanga nyini mi docteur Bubu Cissé nyere la awa mabsika bivo ko Bubu Cissé awkado ko bisika kudeta ke tugodi ani ma do yerebe binna nyanve ku kuma fe ka jamana dafri ko Bubu Cissé yerebe kato o ma do ko kuma yere ma delicate mo ni nyanje ako flesa de ko Bubu Cissé ko surasi te general te colonel te commandant te capitaine te ko yelma ko sibli ganzan olupse ka fanga dafre chogodi ko ngoni awikado koy ko mi awikado Nicola Benedo mi awikado nyera la ko Bubu Cissé re ka fola a ikado ko ale gouvernement FFB na sigra sera ko no ale tanke sobubi ka dangaro la chogosila mi awikado ale kabini wati mina ne fanga bina na minena na blara ko Bubu tara asika ka sogoro mi awikado nyera la ikado ka date foila mi nye kasika balaka yete kasinga awekado ni kosukuta ka docteur Bubu Cissé segere akabi ma dabali bam Maître Kasim Tapo ako ale daledu anga critique la maula na nunu mina na chugo mina ikado ko amle chugo ambanya chugo chila mi docteur Bubu Cissé ko munati bo keneba ako awekado ko kwa dogoledu ay ko Bubu Cissé ko jago ya yoyu akati yere bla yorodo la ko bo ko agira la ko mamunu ndara nofe sécurité d'état ma ko lu ma bla kata mi la moko ko lu ma bla kata ko ma jumendo ko yalma imam ma mi shido bi siko nyewa te son fio ajoro de ti yere dugu bare la chew Docteur Bubu Cissé ikado nyera la mi awkado ni ko bela jelenye Maître Kasim Tapo ko Bubu Cissé akon ma bolo ko ikado mambe ma fefa ko bela jele ngaloye Bubu Cissé amma balo ikado awa minye nyera la ko awa minye ni mi vlene ko awkado mawo ni pacha mavo ko me ko sécurité d'état ko kabaraka institution koloside ko kabarate mamine liye ko ni demseni nuno ko lubse ka kurita ke chogodi akoko fere me fi na anga to jamana nga basigi i sécurité d'état ni bela jele mali ouais mais faut ka blay kuna ko transition ko jamana be fo sadi i mo be fanga la bi ba blay kuna yoro wati do re temana sana nga bisoro abana wati do de temana sana nga bisoro e mi be fanga la bio ablay kuna ko transition be teme wati wore bena donc anga ko no ya nyoma anga berebe Lagos bismillah mi awekado nyera la mi Maître Kasim Tapoye ako juge d'instruction min be ikado nyera la ikado ko albi oluma nunu wele ninga ulabe ikado ko wele ko fema fo aleti fengala mala dossier ta ale bolo ikado fema blakata ale fe ikado ni wala mi flene nyera la ikado mi ni mi flene ko nunu munun flene nu be bolo la bi ko ikado ko majalakeli koke Kasimu Tapo ale ni kuma fo ka wala mi akado mami no ye asebe o ye Ibrahima Jiteyi ala ka nguna ja le temps sera dombo ka bo ka nyefol ke fasado sera kungango ke baraka chama mbe olube dibila te foi don o ka hake jume sera kula banga bara jume sigi senga o kiri ni fon fo ka nyefol chama nge nga renouveau ale kado kokoro sigli senga ninga nyefol ke fasado ya ko bisina ikado minye independent yusu ale kumana M5 RFP ni kado isaka ujimgo ka asudo na bana peu ubeka kunu donende ko minye meeting belebele karido keme ko sigisinga
ibe M5 RFP don ba don aywa Yusu parce que ba ko kelen ngoro ko ka kungan goshi do ko ka hu ye gangan goshi fa bela jilin fe mi no baro sigira singa tenen do kalo kleta ani duru février kalo samba fla ani muga ani kle o sen fe ko ni ajira ka fo mi nye jamana jere belebele bino sigi singa ikado palais de la culture konina mi mena ka meeting belebele ninga yere ma buluda bena bela jile fara nyuanga ikado ka fo ni wati ngon gonnana ni ngon mena ka asien gale ikado transition kona no be franje fanga ko ni ngofo M5 RFP mawu ka boli ninga singa nga wi kado bolosi domina o de karido kalo kle muga ani kle février kalo samba fla ani muga ani kle nya fo kuma la Amadou Ampateba ale togola yoro konindo sugal kogala maiga ale ni kuma ngoni ninga sebentia ikado independent mawu ko ni Yusu akoni ngoni mena ka sababu no ye ni kene belebele nye ni meeting mena ka sababu ka kuma jamana kungo kibara chamanga ko kerengere ni yala ko marabe maamu mbolo bi ko mara tikechugo mai mbolo fiu ku kembe ka ko bela jele ke finintigu doron petai o ko mi na chemai kabini kalo kleta février kalo samba fla ani muga ani kele uye kungango se ka jera ka fo bena boli do boloda o boli ngoni ku kembe ka kalo kle ikado muga ni kele ki bulungende si odela ku bena boli ko ni boloda ninga ma bela jele wele o kana kuma jamana ko ninga Yusu finintigu mu be fanga la be aku kembe ka ko ke ni muruba ye ka be u kele ni pe mo amedo mena ko mi be o ko bara tabulu ko ni manyi ubolo gafara oka o ku koni mena ikado bara chamamba ninga oboloda akonu pona oka transition mamu ngema ka fanga jaso ni watina o ku bena kuma oluka tabulu chamango ninga ukalla yini sente ninga flengulu chika da kulumfara minye kado accord d'Alger o ko ka ikado sega ko ka kokura kun kiri ko bena kunga mamu be no olufara ikado kalo kleta tan kleta anifla jukalo samba fla ani muga ni songo ya tama senfe oluka hake ka sega du olummo ka faro bela jele ka faso de bela jele ka se ka bo ninga siga fo bolo da jamana se ka bo bolo la chugomina u bena puma oka anika ikado chage da kerengene sigi singa mimbe kalafli ko kuma bela jele labe ninga fese jeliya ale ni ladira konnana ku ka boli ngoni akoni mena ke boli belebele mi mena ke meeting bay ninga wele bla faso de kerengene na bela jele mo marake ba marabe mamu bolo bi o ko marama yu bolo de no fa Mali président ke man ni gelendo de quoi mangin da ma di muso de ma wallahi il est temps akadi muso ma muso ku kambo muso ku kambo ama fu ka ku alam ne ka Mali président di bombo fi ni muso fe bo ya kambo ne la just me campagne ki yere fu wani muso ku mi amul ma fa ne moro sanu voilà ni muso yi kambo sa ko sambi woro ko che o ma se ka fu indépendance sambi woro les temps muso kabo mais fin do fana fa ngo fo c'est-à-dire we juma ki freton ni moy kuma beri bi président non ay to kam go gresque flé ay no te gere o be mo go de gresque flé parti politique fana a nyem go de ba warbe bode ngo fana de ba e parti ma calendar do wa wa ma calendar do malla mbo fi parti do be ni o président boy parti tira ama warko do président yi warko de de be warbo no hakilina de do o de freto e hakilina de et puis conviction ko de do parti ke be flamali ma parti ke be flani go u ka parti betika ke saba u be nani maliko na abana maliko na ay de katla ka kangarda ni mi parti wore créé wakale ni mi parti wore créé mécanicien tay de MCA ko fo wakale mécanicien tay de ni be mécanicien la mi fe ni na tigi bla ñona ibe bodro ki ga clean ni che non voilà go de do katro e makala e malabla ite foido o ta ke mo ko mobile che ni ça ala ka nguna ja awami la jota ngadu ber horizonta alliance générale de l'alliance générale assemblée générale alliance Sahel mi ni oye la je badoy Saheli jamono aw kado olu soro ministry kado olu ministre de l'économie et des finances olu de be faranyanga mi ni la je abika ke Tchad ministre de l'économie et des finances Alfousseni Sano ni assemblée na aw kado nyere la ang ministry aw kado bikabe jamena aw kado mi sume mimbe no aw kado sume G5 Sahel o mi flani
ye kalo tile 15 tile 16 min ye a ka dɔn n'o bolo danbɛ min ye a ka dɔn alliance du Sahel min ye anw ka ministre de l'économie et des finances Alfuseni Sado ko nin kɛnɛ in ka a ka dɔn ale na y'a kɛnɛ kan a na taa jɔyɔrɔba fa min ye jamana min bɛ n'o ye jamana 5 ye Saheli jamanaw olu de farala ɲɔgɔn kan min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o fɛn min bɛ a ka dɔn u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na ka sɔrɔ kɛ sɔrɔ mbolo sɔrɔ ye lakana o bɛ se ka sabati cogo min ani yiriwa sira ani ka dɔn awɔ min ye dun ka fa ka sabati ani ka dɔn awɔ min ye changement climatique ye o tɛ a ka dɔn waati yɛlɛma o waleya cogo minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ani diɲɛ Sahel jamana kɔnɔ i ka dɔn fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la cogo min na min ye a ka dɔn nin min filɛ nin sa assemblée générale i ka dɔn a bɛ kɛ sababu ye ka kumakan o la tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ ka wuli ka jɔ u bɛ se k'u fanga kɛ kelen cogo min ka hakilina kɛ kelen cogo min walasa yiriwaw bɛ sabati min ye nin ko ye sa jamana wɛrɛw bɛ yen minnu fana bɛ yen i ka dɔn n'olu bɛ y'a kɛnɛ kan i n'a fɔ Faransi b'o la Allemagne b'o la Union européenne b'o la Banque mondiale Banque africaine de développement o ma tɛmɛ ka bɔ yen programme des Nations Unies pour le développement nunun bɛɛ lajɛlen bi ye kɛnɛ kan n'o bɔra ye i ka dɔn awɔ min ye Italie Espagne Royaume-Uni Danemark Luxembourg Pays-Bas Banque européenne d'investissement ani Norvège nunun bɛɛ lajɛlen ani ka dɔn jamana 11 min o ka dɔn n'olu bɛ kɛ observateur ye i ka dɔn minnu bɛ a ta a la ka taa a jateminɛ kɛ min ye États-Unis b'o la Canada b'o la Japon b'o la Belgique b'o la Suisse b'o la Finlande b'o la ani a ka dɔn société financière wari bondonbaw olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan i ka dɔn ka maa dɔ sugandi Tony Blair i b'ale dɔn wa ani fondation Bill Gates ni ye wari bon tigilamaw ye ni ye dɛmɛbaw ye an ka ministre b'a kɛnɛ kan Alfuseni Sano baara ɲɛna kasabitigi y'ale ye a ka taa Bill Gates fɛ yen dɛ n'a ka gerebu balani ye k'a ka taa Maliko ɲɛfɔ Bill Gates ye dɛ an bɛ cogo min na bi k'a dɛmɛ ani Banque mondiale lajɔsi min ye a ka dɔn Ireland n'o bɔra ye a ka dɔn nin min filɛ nin ko a ka dɔn a na kɛ sababu ye sa min ye fɛɛrɛ na kɛ fɛɛrɛ min n'o bi kɛ a k'u ti dɔwɛrɛ G5 Sahel o jamanaw k'o bɛ se ka waleya cogo min na fɛn minnu bɛ yen n'o bi tali kɛ a ka dɔn Sahel jamanaw kan o yiriwa sira ani fɛn minnu bɛ yen n'o bi tali kɛ nin ko bɛɛ lajɛlen kan adamadenw olu bɛ se ka sɔrɔ kɛ sɔrɔ malo sɔrɔ cogo min na ani lakanabaliya fo ka taa se fɛn min bɛ yen n'o ye changement climatique ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka kumaw bɛɛ kan fɛɛrɛ jumɛn kan ka sigi sen kan baara ka ɲi o don dɛ an ka ministre des finances ninnu kɔni ye ni Banque mondiale ni FMI ninnu ni Bill Gates bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka di koyi a yɔrɔ ka di dɛ bon ministre ni ye se kɛ sa n kɛ chargé de mission ya kɛrɛfɛ sa ministre kɛrɛfɛ bon c'est bon a kɔni ka fisa chargé de mission ya économie des finances la o ka fisa mais an bɛ kɛ chargé de mission promotion de la femme de o ye muso ka promotion kelen ye sa o yɔrɔ o ministre so la ye muso gana fɛn bɛɛ n b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a fana kunkan bɛ bɔ tuma bɔ ministre so fana olu datugulen don dɛ olu kunkan bɛ bɔ tuma fo ni 8 mars sera n'o tɛ maa ta dun bɛ baara o baara la olu kɔni bankan bɛ 8 mars de la a ko filɛ dɛ n'o tɛ maa ta dun bɛ baara o baara la a bɛ kɛ cogo di ala k'an kunna diya o tɛ wusulan kasa bɔ kuma ye wa ala k'an kunna diya ala ka sababu ɲuman d'an ma Lajos a ye nin bɔ sɛbɛnkɔnɔ sɛbɛn n'u b'a wele ko nouvelle horizon Youssou sanni an ka taa sugu la an ka taa Banankabugu la dɛ garibudennin dɔ i k'a dɔn a kantigɛlen i k'a dɔn a sen tigɛlen n'a bolo tigɛlen n'a kɔnɔbara faralen ani i ka dɔn a cɛya tigɛlen Youssou k'o kɔni yera nin tɛ i ka dɔn kibaruya duman ye an ka hakili to an denw na Youssou min ye i ka dɔn sarakabɔlaw a kuma bɔ n bɛ bi da a bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'i kɔni donna Banankabugu la i bɛ nin kuma in mɛn fa bɛɛ lajɛlen fɛ jumadon i k'a dɔn nɛgɛ kaɲɛ 7 waati min na musow kɔni bɛ ka taa sugu la olu kɔni balala ka nin fure kɔni ye garibudennin min si tɛ tɛmɛ san 8 kɔni kan i k'a dɔn k'a fɔ a kunkolo tigɛlen ka bɔ a kan da la ni ka a jeli kɔni minɛ Youssou i k'a dɔn k'a sen tigɛ k'a bolo tigɛ ni k'a cɛya kɔni tigɛ k'a sɔrɔ k'a kɔnɔ fara Youssou
min ye ka dɔ ka fɔ kibara dalen maaw kɔni tulo kan Yusu ni ye nin ko in yɛrɛ jate minɛ a kɛra nɛgɛ kaɲɛ 7 waati ɲ'a kuma fɔ waati min na musolakaw kɔni min ka taa sugu la olu kɔni b'a la ka nin furew kɔni ye musolakaw yɛrɛ kuma na u y'a jira ka fɔ olu kɔni ye nin ye i k'a dɔn ka fɔ kuruba dɔ filɛ nin ye Banangabugu la Olympa kɛrɛfɛla la k'olu kɔni b'a la i k'a dɔn ka fɔ ka nin ye nin cogo in kɔnɔna jeli kɔni bɛ a la Yusu u gɛrɛla walasa ka faamuyali caman sɔrɔ a la nin ye fɛn jumɛn de dalen u taara sɔrɔ ka fɔ den danin dɔ de dalen filɛ Yusu o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn sɛrɛ mun sɔrɔla kɛnɛ kɔnɔ u ye wele bila polisilakaw ma i k'a dɔn u kana jateminɛw kɔni boloda olu kɔni nana sɔrɔ den kɔni boso bɛ nin cogo in kɔnɔna Yusu i k'a dɔn kunkolo tigɛlen bɔ ka bɔ k'a da la kunkolo i k'a dɔn sen ani i k'a dɔn cɛya ni kɔnɔbara faralen Yusu olu kɔni de ye nka fari tɔw olu kɔni bɛ i k'a dɔn baara in kɔni sigira Singa alamisa don ka dugu jɛ i k'a dɔn juma la Yusu fatirikɛba n'o ye k'a dɔn ka fɔ Adama Jabate a y'a jira ka fɔ u ye wulikajɔw kɔni ye walasa kibaruw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na Madame Aramata Kulibali ale ye sɛrɛ ye ale kɔni i d'a ma nin kuma in kɔni na ale y'i d'a ma kuma in na ni ka i ka dɔn ɲɛfɔli caman kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ k'olu tatɔ de sugu la olu balila ka nin dalen u ye wuli bila polisiw kɔni ma u nana ka na jateminɛw kɛ ni ka kow sigi sen kan ka n'a sɔrɔ i k'a dɔn dɔ kɛn bɛ ka nin baaraw kɔni boloda a tigi kɔni ma dɔn fɔlɔ a banna Yusu y'a fɔ i ka dɔn sarakabɔla gwɛlɛnw a nana kɛ nin na ɲɔgɔnnaw kɔni i ka dɔn olu kɛbaaw ye koyi maa mun bɛ sara gɛlɛnw kɔni bɔ maa mun bɛ yen i ka dɔn ka fɔ n'u kɔni bɛ nin wale ninnu kɛ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la sarakajugubɔlaw Yusu maa caman hakilina kɔni taara o fanfɛla de la sɛrɛ mun sɔrɔla kɛnɛ kɔni kɔnɔ olu caman ye a jira ka fɔ ko nin tɛ maa wɛrɛ sarakajugubɔlaw kɔ a banna kuma carila fa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ i ma ɲɔgɔn k'a minɛ k'a kan tigɛ k'a jeli minɛ k'a sen tigɛ k'a bolo tigɛ k'a kɔnɔbara fara ni k'a cɛya kɔni tigɛ den dani san 8 bɔ ɲɔgɔn ko a Yusu nin katigɛlɛnya waleba ye Yusu o b'a jira k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ bibi na ko nin na ɲɔgɔnnaw bi kɛ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la dɛ Adama Kɔnɛ ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ seere dɔ don n'a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Banangabugu ma ko maaw k'u hakili to u denw na san'u ta an bɛ nin waati min na u ka denw ladon dɛ mais ne bɛ min fɔ dɛ ni Mali tɛ dɛ que n'o école jiginna ka denmisɛnninw bila ka taa so ten tɔw fɛ yen de i bɛ den don école la école jigintuma i yɛrɛ bɛ na a bɛ mɔgɔ a bɛ taa nɔfɛ ni maa ma taa nɔfɛ den bɛ to école la giribu ko in yɛrɛ sa fo de ka don an ka école la fo maa de ka sɔrɔ n'o école jiginna o ka taa denmisɛnninw nɔfɛ école tigiw b'o dɔn école gardien b'o dɔn ani école baarakɛlaw b'o dɔn n'o kɛra a bɛ denmisɛnninw minɛ ka taa n'u ye o bɛ kɛ o bɛ bolo ɲɛnama na o bɛ nanzaraw fɛ yen n'an ka denmisɛnninw école jiginna dɔw yɛrɛ bɛ fu bɛ tunu a ko man ɲi nin man ɲi nin wale cɛjuguba ye Yusu nin kuma de bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ i k'a dɔn Banangabugu la bi min ye i ka dɔn garibudenni san 8 Yusu a bɔnɛna nin na nin cogo in de la sarakajugubɔlaw fɛ ne sarakajugubɔla garibuden yɛrɛ maa min bɛ k'a a dayirimɛ ɲini Ala kana barika dɔrɔmɛ 2 nka polisiw kɔni kɛn bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw bolo da k'u kɔni b'u tigɛ da nin tigi kan ne b'a fɛ commissariat bɛɛ de ka wuli nin na u bɛ mobiliser k'u bɛɛ mobiliser wayi nin ko ɲɔgɔn kana kɛ tuguni pewu k'a dabila pepe ka bɔ jamana in yɔrɔ 12e arrondissement commissariat tɔw ma dɔgɔya tɛ dɛ 12e arrondissement n'olu wulila sɛgɛsɛgɛli la u b'u tɛgɛ da kisɛ kan ne d'o f'i ye Ala kɔni y'o dɔn d'u ma 7e ni 13e ma nɔgɔ fana sisan dɛ olu fana ma nɔgɔ sisan ani 2e arrondissement wayi a police ka ca ko 1er arrondissement fana y'i tɛgɛ da cɛnin kan o don ko olu fana ma ɲi dɛ min y'a bɛɛ fɛgɛ Ala k'an kunna ja ko fɛn min bɛ yen bi an ka adamadenya social la k'a fɔ ko adamadenya siraw ni karakariw an ko ni min ye ko bɛnbali kɛ a y'a tigi minɛ sariya ye min fɔ a y'a k'a tigi la u yɛrɛ ko droit de l'homme sinon i ye maa faa dɔrɔn Hélène i fana kan ka fɛ n'i ye maa fɛ i kan ka fɛ ayiwa Ala ka hakili ɲuman d'an ma nin kɛra Banangabugu la an tɛ taa sugu la an ka taa sugu la groupe commerce Abdoulaye Mayiga n'a ka cɛdenw i ka dɔn an ka t'u ka minɛnw lajɛ Dankɔrɔba Mayiga i ka dɔn an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn an yɛrɛ bɛna fɔ an dɔɔnin an bɛ machine dɔ ɲini groupe commerce baarakɛlaw fɛ an ka entraîneur ale ma ɲi dɛ match min kɛra kosa in na ayi no bɛ i b'a dɔn min na an nana anw mana jɛgɛ optique mɔgɔw bati i b'a fɔ an ni bere ka yaala yan bɛɛ fiyetɔ mankan ye ni Ala na kɛra cɛ n'o tɛ a y'a fɔ Jibi Jalo ye jɛgɛ optique Jibi Jalo ko u ma an kɔni an yɛrɛ d'u ma voilà
an y'a yɛrɛ d'u ma u k'an ci terrain kan mais micro la an b'u ci n'an da ye a b'o ci n'an da ye a ye taa fɛnɛ non aw tɛmɛtɔ yɛrɛ ayi non u ka ɲi u y'aw tigi ka ɲi wa mais a man ɲi a ka ɲi u y'an ci u y'aw ci wa u ma ci de a banna mais commission daga tun bɛ Moriba de bolo Moriba de voilà ne Moriba ye a jɔlen bɛ kɛrɛfɛ ni an ka mɔgɔ ye ballon minɛ dɔrɔn kɔlɔsi b'a bolo a bɛ ka ayi a bolo b'a poche kɔnɔ a bolo b'a poche kɔnɔ ja sɛbɛndenw min dɔ bɛ yen Moriba b'o digi ja Mohamed Dramane de taara o ɲini Segu ka na ani Bɛlɛdugu anw yɛrɛ ciyɔrɔ kɔni a yɔrɔ janyana de Mohamed Dramane Traoré kabini ne kɔni y'a mɛn ko ACI kɔnɔ ko match bɛɛ kɛ yen ko retour bɛ kɛ an ka mɔgɔw bɛ se Bɛlɛ la jouer la u bɛ taa bila gazon n'o ye kaba ye ballon dɔ amorti n'a disi ye k'a talon kɛ k'a ta k'a fila ɲɛ k'a bugɔ n'o b'i kun donna dɔrɔn ne tun bɛ Mali bila cogo di Kolo Touré ye ni ɲɔgɔnna de kɛ Faransi fo sira wulila k'i jɔ Seko ko bɔli tɛ ballon min na bɔli t'a la dɛ n'i y'a ci cogo cogo a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ garage la ka segin a banna foyi ma digi ne la a gosilen ye garage kun ka tila ka na don ko gazon synthétique fana tun bɛ ka Segu dɛmɛ Segu ma deli la Segu Jara gazon synthétique kabini Ala k'a da a k'a ye a siɲɛ fɔlɔ ye nin ye y'a ye bon o de ye problème ye a banna Ala k'an kunnaja amina yarabi radio siya awa an bɔlen sugu la an bɛ kanubaw fo an bɛ ka dɔ Thiès fo nin wagati na ni Musa u b'u ka bitigi kɔnɔna na Banangabugu la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u bɛ k'an lajɛ an bɛ Garba fo Mohamed Kane ale bɛ Gawo nin waati na an b'a fo k'a waleɲuman dɔn finitigi don bisimila Lajosi Mamadu Nama Keita ni hakili b'a la kɛ ni cɛ ye aw k'a dɔn a ye wuli ka jɔ kɛ min ye directeur national de Woroto Mamadu Nama Keita k'a ye san dama kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na kabini waati min na min ye i ka dɔn Asimu Kumare n'ale yɛrɛ a k'a dɔn ambassadeur do Espagne bi o y'a sɔrɔ ale ye ministre min n'a ɲɛsinnen don an ka sirabaw ma waati ye a k'a dɔn Mamadu Nama Keita wuli ka jɔ kɛra Kayi Npɔn min ye Npɔn kɔni kun tiɲɛnen don i ka dɔn Npɔn kɔni ko Npɔn in k'a dilannen k'a ma nɔgɔn dɛ Mamadu Nama Keita ale yɛrɛ ingénieur a k'a dɔn génie civil la ingénieur do a k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen la k'a ye kalanbaw kɛ siraba matarafali ani siraba dilani ani Npɔn dilani i k'a dɔn ko awa min ye farafinna n'i ye maa ta awa k'a dɔn n'ale ma kɛ maa kelen ye maa fɔlɔ ye a bɛ kɛ maa filanan ye i k'a dɔn ni maa kofɔlen ye Mamadu Nama Keita i k'a dɔn ko Kayi Npɔn kɔni deuxième Npɔn k'a inauguré la dɛ a dayɛlɛ la baara ɲɛna min ye Mamadu Nama Keita ko waati min na nin Npɔn a b'a dilan i k'a dɔn ko maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin Npɔn tɛ se ka dilan cogo min na a bɛna taa ja olu tɛ cɛ in dɔn min ye Mamadu Nama Keita i ka dɔn k'a bɔra ni a k'a dɔn fɛɛrɛw ye ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ maa caman ye ta fɔ k'a dɔn k'a ko k'a bɛ Npɔn in dilan ka Npɔn in kɛ a k'a dɔn min ye Kayikaw sago ye k'a kɛ maa minnu bɛ bɔ Npɔn in fɛ k'a kɛ jamanadenw sago a tɛ tɛmɛ o kan o Lajosi a nana baaraw daminɛ i k'a dɔn a kɛra ka baaraw daminɛ min ye a k'a dɔn fɛn min filɛ nin ye service technique ye i k'a dɔn ani fɛn minnu bɛ yen i k'a dɔn ministre yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ i k'a dɔn k'a ye nin ka baara boloda dɛ maa caman ko k'a tɛ se k'a kɛ i k'a dɔn awa min ye technique ma ani tactique ma a baara banna baara ɲɛdɔn ko a ye baara kɛ baara a k'a dɔn alhamdulilayi baara ɲana i k'a dɔn Kayi Npɔn min ye deuxième Npɔn ye k'a Npɔn ɲɔgɔnna ka dɔgɔ a k'a dɔn Mali kɔnɔ baara ka ɲi a y'a Npɔn kɛ senamaw i tɛ mobilitigi degun mobilitigi i tɛ senamaw dogi wa ko Npɔn in k'a bɛ sɔn ka san 100 ka sɔrɔ degunma yɔrɔ si sɔrɔ ko Ala ni fasoden dɔ min ye Mamadu Nama Keita ye i ka dɔn awa min ye nin maa kofɔlen ye olu kɔni ko félicitations ko hali bisa min ye a k'a dɔn ni maa min filɛ nin ye officier de l'ordre national a k'a dɔn awa min ye o tara ka d'a ma nka i k'a dɔn awa ni min filɛ nin ye k'olu b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn kabini waati min na a bɛ nin jɔyɔrɔ in na k'a ye awa baara minnu kɛ n'o ye sirabaw ni Npɔn ye k'olu de bɛ ka laban bi awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni a fɛn fɛn kɛra ko ministère maaw hakili bɛ jigin ale la a tɛ tɛmɛ o kan ni ye baara ɲuman kɛ n'i bɛ se i ka baara la a bɛ fɔ ko n'i bɛ se i ka baara la hali n'i taara ka bɔ yɔrɔ la i ka tanuni tɛ ban o de y'a to n'a fɔra maa ye i bɛ baara min na a kɛ ni sɛbɛ ye
abada akeni nyoro akeni wasai sini bi yede ni na kem maninga kala ni kungulu mai awo ala ka nguna ja ni sebe ay ni mbo sebe ngono sebe nu ba wolo ko reporter ikado ni obla indicateur jiro nouveau ale pmana ibe seni donwa akunungo ko tawulila ikado seni jabalala seni me seni klinglinge commission nationale indépendante o ba chiri achira tasma mawuli a jabalala wa achire quoi no mo de bora ka mo krawna ci o ma krawna na am fu ko mo fale ya o kra ci godi tasma de wila jabalala makron nu tale bat maliko to ko ngera nda shi doye ikado me tasma wuli incendie à la CENI accident ou tentative de dissimulation des preuves. Des preuves, o ko ka do tawli la senina. Ko yalima kasara gwanzando wa walima ni ye ko labene wala sa dalu mi me do preuve ye. Abana. Ka se ko lu dugo. Anyingali to min bede. Abana. Fasirike ba Yakuba Dumbuya apmana ako kile damanama makurahu bole ninga ikado makurahu ko ni suganti yusu ako ta ko ni wila ikado ka fosini ngoni jabalala abe asi konona abo okofo minyanga soldat du feu no maram gone Crisel ko est-ce que ni tetugu ka baray efu matena ko est-ce que ni tetugu ni tugudo sekretari ni tugudo sekretari be sinade abana tige be dani tigila mawka Yusuf Fazirike ba ko ako minye ka do makurom nale ala mamme kle damana bonyongo tawuli la ka do ka fo esenina jabala mi fle ni asi konna na Yusuf nga Fazirike ba ko ni ajira ka fo tay yoro mi mine ko e ika do fengoro mara yoro archive abana ko te seben fara koro mara yoro ya awo re olu para yoro ge archive la ko ne ayo de mine tayo de mine wa Crisel kapmai maram gone kapmai bito ka swaba aiwa Yusu ko akoni gara sababu ye seben fara chama olu koni njeni na nga nyingali be ka ke maula ali be maube ku yere nyini nga sanga ani watu bela jelela ni yedabo ngama wa walma ni benzema wa walma ni ngara chugodi fasike ba ko ni ka do sini yere jabalata ka laje abe asi yere chama nje koni na de kunu ngo nege kanyata ani nani wati sere mun kumbe ikado ka fo ni yoro ina olu koni ya jira ka fo ko minye ikado etaji flanai ni ikado seben fara obi o yoro la ko bâtiment principal ko tawila o yoro de la no ye kado fengoro mara yoro e seben faro ni kado a fengoro wera yusu kabri tawila la o ye kado 14e arrondissement chedon wele olu fana wele bla kado ka fo les soldats du FEMA no be sapeur pompier kon ko fo olu kon nana ni ngana tasma ngoni ka se ka daga kise ble kon bo mawdala nga o kara ka soro ikado seben fara chamanje na de Fasirike ba ko yalima minye ni tasma ye ma adamade ne ya dunwa o yin ngali kon mbew nga ka kon ma tiga dawdala ko minye kado ka fo seben fara chama ko lu kon jeni nawo ko minye ikado ma chama me ki yere yin nga fe mina ko muna seben fara mara yoro tasma willa o de la deuxième étage bâtiment principal ni ko ne ko de maliko yi ala kan sutra ala kan sutra. Cependant, beaucoup de zones d'ombre existent dans cette affaire. Dibidibi ba ako aviere na go. Dibidibi ba la de. Yusika so. E kado ko ni ngoi ngoni be chugo mina ka jelente. E kado ko dibidibi be ni ngoi na de. Nga kibara mi ngoni nsoro la Yusu ma chama be kiyere yin ngani jume. Ma de karaso we katasma do walma ni ndona ayre madi. A bebe da court circuit. Anake court circuit te de. La source du fait est-elle humaine ou naturelle? Pourquoi la salle d'archives? On ne saurait répondre à ces questions. Court-circuit. Mais une chose est claire, c'est incendie intervient quelques jours après l'abrogation du décret de nomination des membres de la CENI. Une CENI dont certains membres étaient indexés de malversation financière.
Court-circuit. L'enquête en cours nous édifiera sûrement dans les semaines à venir. Court-circuit. Court-circuit c'est que ngalo mindara la jena no caméra de surveillance c'était wa même viena on bâtiment son bâtiment do be krefé même fille mais mani ne ma to la fo ima mo soro archive mani be to la wa mali jeju nasir li yana hal nasir li yana ebitla kamilegi ala ka ngudaja yusu ikado fasirike ba ko ne ajira ka fo ni ko ikado ka de bidibi ko ngacha onga ko ni min taswa min do na ikado senina adamade ne ado wal mataswa billahi ramade o ko muna ikado fem sebe marayoro tasma blalo o ko na o ko matena ni nyini ngali ko ni be senani watina onga ko fedo ko ni jele do bela jede ko ni ye ko makura usugantile kumamina ta ka soro ka wuli ni yoro ina ko ka soro mamu mbe akola ko jalaki kun dambe ka do segere kasabi ko fa ngana mu fa fa yusu nga ko dona na tawla ko segali ma jame mindi ko na ambela jeli la jaya abana yagba dumya ni yaka fasiri ay mu bayni gatar jiro nuvo kono incendie ala sira Amadou Pate Diallo ko ale ko ba do ko akoro ke muro sanugo ko teju Pate Diallo ke je Diallo aja sono che ko ale ba do muro teju ko nga kale kaba jola ko kaba se balonda ko balonda formu ma la fana ko ani e fana ke adake ne se balonda na oui ya un jour a tuta la do si ala ga uraja itige menawa la josi bien avec kado ko meda dira mado ma mamunu ngara so we kado awa mi anga subela sije ala ka daro nema ala ka farasla meshuka mi awakado sumele sije mamunu be no le wulika joke ninga ko suku bela jele ke wala sa anga nima ko vole mala ala ka daro nema mi wala sa abseka kana bla wati mina aminena mi yolo ke officier de l'armée nationale du Mali à titre exceptionnel colonel Lassini Doumbia ne chegele fonctionnaire de la République du Mali colonel major Kassoum Koïta fonctionnaire à la présidence de la République no boray colonel Maliki Yoro Diko fonctionnaire à la présidence de la République, capitaine Demandao, chef de cabinet vice-président transition, monsieur Idrissa Arizo Maïga, magistrat procureur général de la cour d'appel, Samba Sissogo, magistrat procureur du tribunal la commune 6. No Boray, Ibrahim Tungara, magistrat, directeur de l'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée, grand chancelier de l'ordre national du Mali, Kokwani, Awekado Nyerala, ni décret Mimbora, Kona, o la Walea, Soumela Sisere, Alebena Chukodi, mi atale yere fola, no Awekado Campagne, Hikado, Awami Nyafuge, no Ayereka Wate Kalaflila, Dipke Kalafli Watila, Okone Koroka Soumela Sisela, kamno do malido hamina malido ngamana gwana alli do ya jira ka fa ko wari borala yalma wari bisaka fsani adama den ninguyewa wonyin ngale ango ni mboke maula minye ma shi masika nido ma sika awkado nidla war ni ka gredi je fembe ni jiti farla ube sorom ngala me ni jeli bani farla ube ma wara de jeli ta ko ki jella to masika ali jeli selil keledla amasi selil milliard kelen bi soro adama de ala nga to mo se ka kelen amasi we femme de la fo selil la josi mi awkado ni ko bela jele nye mela yere chef de file de l'opposition nguno ko ala nunka wulika jo akoni awkado akana blala nga alna kana blala amma me awkado sumela ka koni awkado ala ya ka kalfamna la ami do de ke ala ka daro nema nga mi fosa hali bi awkado aka parti tondu uko hakli sigi mado be natara na ko ko abe gringa kodo ke kodo abira ni kodo nyogoma albu ko haklisi ka hakli jagabo ke ka haklisi ka hakli jagabo ba ka benkelenga no te amme ku laje koy bere siglembe sadi ekran bare siglembe be ka yema be ku laje nu ya ke chugodo la tro yerde ko bani après sumela abike chugodo mais ma hagli mo bala kren la sal ku sanugo angafu
wallahi ministre de l'éducation ko ko nga yoro de law hakli ko sanola ka ko chugudi sanola ka do ko chugudi no sanola ka an kan wa mayni akai an foke ngi gan fo mune an fo kan gange akai ibe dawo ma wa baba akai parce que ne yimiri ro jan bita ere mane blala ko ne ka fo ka kai akai yem blala ne no da la sentinelle Youssou ale pumana tigara wara de anga ka do commissariat du premier arrondissement anga maw fo de ni wuli ka joke ikado wati temere na Youssou min ye jado kum folo le be fa bela jilin fe min be tali ke ka do ka fo che do ko ni sigilin be telephone glan ro walma abe muna ikado do bora ko fe ni muru ye ningana asogo Youssou ko ni ye kele wuli nywana amandugo mashila ikado ko tige dara muru tigika abana Youssou fasirga ba ko kalo kile muga ani nani janvier kalo samba fla ani muga ani kile mamie ni wolenge afoko Sidi Traoré ni muru kumbe abolo min ye ka do ka foka benga Mamadou Traoré Youssou walma afani jini de Youssou o ka koni ikado ay muru de ta ninga oto akabara kero la ka to kama ninga muru ke ka sogo fa jama ngoni ve Youssou akuna jara barsabula min ye camera de surveillance ko ni ye jaye fa bela jele fe ina fa amere be chugo minata abana hayre no way kabini be fasi do ina dro abita de kabini be ibe dala kabini be kare kono camera bita anga ne go sanguka nutna ado nyago ngono nu ko de ko robo ame barabla anga problème e balibu yoro imara tayro ibi nsigimbe odongo biro kono ne nyabala et puis on retara janyere fe beski yoro ina de koy yoro joy don ngaro lage e ko nyame maw don dola ngo farati ni i farati de ni be do i farati de mamunka alaga munaja Youssou fasirga ba ko ni ngo ko minye kado awati la kabine ni ko ngo ni ngara na ja furufulu yera fa bela jelen fe minye premier arrondissement chedonye Abdurrahman Maiga ayi kali ninga boloda ikado ka fo adjuguna ka fo minye kado ni ncheni ngo ni nyekaba amina kala time koy kle mugwa ani kele minye kado Sidi Traoré abe mununu salo ko na adugule ko ni ndo ina fo ikado nyene ni japuma be nyo ambele ngo mina minye kado Abdurrahman ye ale ko mi ka bele fa bela jelen fe Youssou ala nana ka nay saraka yabla abana saraka yabla wati mina olu ko ni tegede aka Youssou ni ngamina abe finintuku ko ni bolo ni wati na Youssou o ka do fen jama be ni ko indala ani ka do ka fo afani jini walma abenge Youssou ko ni ngeme ka fen jama mada ayo ka pandolo min shu ni war pembe ola ikado wakle ani kemefla o kuma bela jele bisina ikado ka fo kibara ko ngonnana nga ayera rojma eko bangi ale ni ka do sti administrative ni nyonje ale memna dugu te bama ne mo fo ya mo fo plateau kelinga ni tado ibaro bama ko ni te chila ni kotiko na foro ke abo ka ta sile abe ga nye koro me ni karai soro ni kuye kojugu ke dongodo yani asebe suru nye koro yani jikoro me sire nye koro enku abana dugu rote donc amemi fo masawi ko hakli tu deuna parce que fendo be amake ko aramadian sira nga fen chamange ni de ko langolo damine sokono anga tana aramadian sira fe be chien keleme ate banku dai na mi la malo ni chini yere ni ka gelene mais ni ko mai ni ajaye domine masaka suno ko mais c'est trop atroce ni mayu abana ni wali jugu bade o neni minana sara min fo akanga sa haga mga kasula ama dossier suide amba dossier sifukata se adana o ka dena maraka deye fukata bla ko jugu kala jamana be ni video jamana kono ni ko wulila ibe jamana na folo sho ibara ibe wala suku doke no mata fo ko bita jolu wala lu kata delila ube ga ibenge bla kata delila ube ta ko bita muru wele olu ka ta delige antuma no kadara ko ni o de madabla aka dabla pe ko ba jamana kono amaine aka dabla ala ka nguna ja Youssou ka don ni ko ine ko ni ngaratike ko ni dambe sidika ni watina akon me finiti ka bolo ko ni nga olu de ko ni nga ka adika doka fo kiriti la moma olu na ka kiri ko ni bolo da minye kuna fondilo ni faso de bela jele bi siki kala jele ge na bora dongo do san hage min bora ko ka dama ka nga dama de ate siki kala jati de abana ika do tike ko ni ndara ka ni tare anga finiti
walitigiw ye wulikajɔ ba kɛ premier arrondissement cɛdenw u ye nin wulikajɔ min kɛ i ka dɔn Abdramane Mayiga an bɛ a fo ni ka waleɲuman dɔn a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen ka premier i ka dɔn arrondissement baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn tile 21 walejugu kɛlen kɔrɔ k'u tɛgɛ da Sidi Tarawele kan a bɛ fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan baara ɲɛna an ka polisiw fɔrɔlen don koyi an k'u fo Lajosi communiqué bɛ yen i ka dɔn an n'a kalan nanzaraka kɔni na communiqué AEFENAM l'amicale des anciens élèves fonctionnaires de l'école nationale d'administration du Mali ENA a appris par voie de presse l'accord conclu entre le gouvernement de la République du Mali, le Conseil national du patronat et l'Union nationale des travailleurs du Mali, l'UNTEM. Contenu dans le procès verbal de conciliation signé le 5 février 2021, l'amicale salue cet accord qui contribue à l'apaisement du climat social au Mali. Toutefois, l'amicale a été étonnée de noter au point 5 du procès verbal des négociations la volonté commune du gouvernement et de l'UNTEM de mettre en place une commission pour examiner la faisabilité de l'organisation par le seul ministère en charge de la fonction publique, de l'ensemble des concours d'entrée dans les fonctions publiques d'État, y compris pour les corps relevant de l'École nationale d'administration, ENA, et des collectivités. À titre de rappel, le point concernant l'organisation des concours d'entrée dans les fonctions publiques d'État, plus particulièrement le recrutement des fonctionnaires par l'ENA, ne ressort nulle part dans le préavis de grève déposé par l'UNTM, ayant fait l'objet de la négociation. Par ailleurs, l'amicale s'interroge non seulement sur la pertinence de ce point souligné dans l'accord, si indiqué au regard de la vocation et de la nature de l'ENA, mais aussi sur son caractère rétrograde, eu égard aux acquis obtenus et reconnus par cette école. L'amicale rappelle aux partenaires sociaux que la création de l'ENA est le fruit d'une réforme administrative et institutionnelle. Par conséquent, elle en appelle au respect de ces textes de création et de ses missions telles que le recrutement et la formation de ses élèves. Le recrutement et la formation demeurent des missions fondamentales dévolues à toutes les écoles nationales d'administration, auxquelles la nôtre ne saurait faire exception. En tout état de cause, l'amicale demande aux parties prenantes à cet accord de renoncer à l'exécution du point concernant le mode de recrutement de l'ENA. Faute de quoi, l'amicale se réserve le droit d'user de tous les moyens légaux afin de préserver les acquis de l'ENA pour sa pérennité et pour le fonctionnement de l'administration malienne. Fait à Bamako le 15 février 2021, le président Boubacar Oueleghem, inspecteur du Trésor. Kado anya fo nanzaka konna. Lajosi, wati kon korona. Ante kambeda. Ana kambeda de. Ka lamebo ni flelba bela jele fo. Ambe foli di kado sigida yele ma nyama ma Abdou Kulubali ka fo ka wale nyimondo. Aka ambe wati wore.